fɔnu ne teriw ne sigiɲɔgɔnw ani ne kanubagatɔ bɛɛ lajɛlen Evelyn Kumakan don ka bɔ k'a da u kulo kan ko kibaruya duman dɔ bɛ n bolo ka fɔ aw ye sannikɛlaw ani feerekɛlaw an ka siti kura monplombe.net nana k'aw ka sanni feere lakodɔn walasa k'a nɔgɔya interneti sanfɛ feerefɛnkoro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinatɛrw telefoniw sow armoirew walima liw ali concert ticket ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplombe.net aw y'a cliquer monplombe.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'aw ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min Monplombe y'a ka application kura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔkun tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi kɔnɔ. Bi février kalo tile 2 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la aw tun bɛ ka kunnafoni min waati kɔnɔ ni ye o sele a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min ye sa an ka jamana ɲɛmaadanga n'o ye colonel Asimi Goita ye dɔgɔkun laban in na n'o bɛnna janvier kalo tile 30 ma san 2021 a taara bulukɛsikaw fɛ yen nɔ ale ni mɔndurukaw fɛ yen nɔ opération bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Maliko a wulila ni ka taga u fo u ka baara kɛ ko ɲuman na ka sababuya kɛ bingani wale 2 min ni a kɛra bulukɛsikaw fɛ yen nɔ ani mɔndurukaw fɛ yen nɔ ni o kɛra janvier kalo tile 23 ka dugu jɛ janvier kalo tile 24 na san 2021 Asimi Goita a tilalen ni cɛden ninnu foli la sa kunu tɛnɛ sɔgɔmada ni o bɛnna février kalo tile fɔlɔ o masa a ye wolomasiri taba minnu bɛ yen nɔ a ye baara ɲɔgɔnya kɛ ni olu ye wagati kunkurun o kɔnɔna la a tilala tuguni ni ka taga bɔ ɲɔgɔn ye kunkurun kɛ Mopti gouvernorat o kɔnɔna la. Karido janvier kalo tile 31 san 2021 an ka pankuru jigi kɛnɛba bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Modibo Keita an ka maliyɛnden minnu n'olu tun bɛ Algérikaw ka jamana kɔnɔna la n'u tun datugulen don yen nɔ a bɛ wagati damadama bɔ ka sababuya kɛ coronavirus bana ye u ma se ka an ka faba o lasɔrɔ u kɔni u nana u maa 138 bɔɲɔngo u nana an ka faba o kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ sa n'u ye nin maa ninnu n'u bisimila sa o de an ka ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ jamana koɲɛw ma n'ale tɔgɔ ye Mohamed Alga Al-Bashar ye sa ani Union Européenne ma olu ka lasigiden fana ni ale ye Bart Ouvrier sa u kɔni ye nin maa ninnu u y'u bisimila bonya ani karama kɔnɔna la. An bɛ se ka fɔ ko tare ka sababuya kɛ Tɔnbɔkutu ale ni Bamakɔ ni ɲɔgɔn cɛ sa Sky Mali n'o ye pankurun ye sa o kɔni bɛna tɛmɛ ni dugu 2 o ni ɲɔgɔn cɛ u y'a jira k'a fɔ ko Bamakɔ ni Tɔnbɔkutu ni ɲɔgɔn cɛ sa dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2 pankurun bɛna bɔ Bamakɔ kɔnɔna la ni ka i kunda Tɔnbɔkutukaw ka dugu o kɔnɔna la o bɛna kɛ ni Tɔnbɔkutu tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sa u bɛna jɔ Moptikaw fɛ yen nɔ ni o bɔra la u bɛna kɛ Kayi ale ni Gawo fana ni ɲɔgɔn cɛ ye kabini san 2012 ni Air Mali ale kɔni y'a ka daw tugu sa pankuru kun tɛ ni dugu ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ nka san laban in na sa Sky Mali ale kɔni ye layidu ta k'a fɔ ko a bɛna a ka pankuru ni ka o bila Tɔnbɔkutu ale sira kan o baaraw bɛɛ daminɛna kunu. Kunu buruko kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ an ka faba o kɔnɔna la k'a sababuya kɛ buru feerelaw olu ye u ka daw tugu u ka datugu in bɛna to senna sa fo lɛrɛ 48 bɔɲɔngo la k'a sababuya kɛ ko farni ko ale kɔni sɔngɔ yɛlɛnna farni min yɛrɛ n'ale sɔngɔ tun bɛ t'i jɔ a bɔrɔ kilo 50 3,400 la ko nka k'a taar'i jɔ fo sisan nɔ 4,000 o de la nin maa ninnu kɔni fana u ye u ka datugu cakɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ sa ni ale ɲɛsinen bɛ buru koɲakow ma sa olu kɔni m'a kala don ɲin na ni ka bɛn ni nin ko ye u y'a jira k'a fɔ ko ninnu maaw bɛ ka nin waleya min kɛ ko waleya ɲuman tɛ.
Sibirido janvier kalo tile 30 katikaw fe no sa jonjon di o kɛra katikaw ka dugu o kɔnɔna la min n'ale bɛ wele ko meilleur entrepreneur de l'année 2020 a dira Mami Massa o de ye jeune opérateur économique n'o ye Maliki Sise sa Maliki Sise kɔfɛ sa baara in yɛrɛ bɛɛ denfaya tun bɛ Mami bolo sa o de ye ministre min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ ca koɲɛw ma n'o ye Mohamed Saliya Touré o kɔnɔna la sa o tilala ka jonjon di maa 20 bɔɲɔngo o ma o kɛra katikaw ulu fe no maaba caman ulu tun be nin kɛnɛ in kɔnɔna la o maaba dɔ ye politigilakaw fo ka taa se kɛnyɛrɛ ye tigilamaw ma an ka dalalatigiw fo ka taa se diinɛ tigilamaw ma olu bɛɛ tun be kɛnɛ in kɔnɔna la ka hakili jigin k'a fɔ ko ni jɔnjɔnden yɛrɛ hakilina bɔra cɛba mun ni musoba mun na sa o ye kunnafonidilaw ye kunnafonidila minnu yɛrɛ sa ni o dɔ ye bɛ baara kɛ YouTube kan Mali kunnafoni TV be o la fo ka taa se l'œil du consommateur o fana ye journal dɔ ye u kɔni ye nin jɔnjɔn in ta ni ka di ni maa ninnu ma ka bonyamasegin kɛ u ye u ka baara ale taabolo ko ɲuman o la. An bɛ taa kɔkan kibaru la Japonkaw fe yen nɔ sa u ka ministri ɲɛma ni o ye Justice Zuga ye sa ale y'a yira k'a fɔ ko u ka jamana kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ coronavirus walasa ale bana kana cari k'u bɛna u ka jamana bila état d'urgence la kalo 1 bɔɲɔngo o kɔnɔna la. Afghanistakaw ulu fe no sa maa 2 bɔɲɔngo ulu bɔnɛna u ni na maa 4 ulu fana jogina ka sababuya kɛ mugujugu o de pɛrɛna min ni a kɛra kabulkaw ulu fe no a kɛra sababu ye sa ni ka bolimafɛn fana caman ni ka ulu jeni. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaw ni kunnafoni de tun bɛ an bolo kɔrɔ bi ni k'a da aw kulo kan n'ala m'an ka jɔnya jɔna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sini inshallah kunnafoni kura wɛrɛ o kɛnɛ kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmɔgɔw la k'a sababuya kɛ coronavirus bana a bɛ hali bi a ma ban aw k'an bɛn.